Ambalima bamananka meno maliko no ani maliko ka nga fuli ani walimando obika taw kelengele na bela jele mafu ya mfa sigorola ka fonya no ko bisimilo ka bi bamananga kuna fani sorole unkene kono mimi na wala li chamanke awi maliki baryo ani jien fanwere kibaryo la kasangani anga jamana kuntiki Elaj Ibrahim Boubacar Keita anaka gouvernement jamakulu ka bara buludali anuka kunkile nawi kanyeshi jagokoma mali ministri ni uka chao benenu jagoko kungango ko nyana bolima ayi sigi doke ni mali jamana soro boso mbagaw ani jagokela manga manui sigi mi ni alanyini femi ministri bulu kaseka sigi ka fo nyogon fe jagokela ukulu lame degun ani gelemu ni ulubuko ukabara ukonana ukaseka shidon wala sa chugamina odigu meseka furake sigin kera ka be alamsarima jagokela ani izintigu ulu tokola soba kono anga mogomnu kumbe Cherifla jabarani so tokola samaira sanu wana ka jatala Ibrahim Kulibali usera kan sama femunu na anga je angulaje sani fere dakurunya kele jago oye bara ye min jora ka bo kosebe anga jamana yiriwali la nka obenata abara kebago obilama degu doni be oka enafo soro bosobago nanko mako opérateur économique ulumunu ka tormonyo doni be jamana nyemogo la nanko mako dette intérieure oye kewaliye mi ni wulika jokan ka ke ka secrétaire la mi mesika ke sababu ni ka bara noya akebago bolo wala sa ka fien bodadi jagoma mi mi ke sababu ka bara noya akebago bolo ministre kura munana commerce la aya nyini ka foko chambre de commerce ka rencontre do kian abe feka na ani mo ka kuma ka mo ka hamina ko recenser ka laje tugo muna abe se ka au-delà donc a proposé ko abet se ka nya fobi abe cadre do au-delà en tout cas avec ay cadre do proposer ko kofe ambe ben kata o yorola ambe secteur be wile kana munu be commerce ke munu be munu industrie secteur wi munu service ube mohodi ambe faranyoka kata point munu be no munu gele bi amu be recenser katla ka beaka ambe folo jumena ka tukutu nyonka munu priorité de priorité amu faranyoka koke ni alama basique ateme jona ni operla amalo dunia ame bella dunia ame ta nyon soreno ka adebake ina fo ya fo chukamina ale ministère de commerce et de la concurrence mais question do be no munye war ko yi ministère wara de bodla munye sugu ko yi ministère wara de bodla munye transport yi ministère wara de bodla promotion d'investissement wowe industrie ni secteur wara de la munye transporteur yi munye agriculture yi munye service yi munye industrie yi munye commerce yi ka bewele ka franyoka be ka hamina ko nutte kana nae ka essayer ka département be franyoka kata akuma keno ni benkeraka ni papier borola donc département bebi jo ijor la pour que benkara mun ka se ka waliya no kera abse ka ke lañini tiamam be se ka bo mo fe gele yala secteur privé kunka ministre mimbe ni ale ka baraw beneme jagoma nan ko ma ko ministre du commerce et de la concurrence aka korofo konana aya yira ka foko jamana nyemogo ni oye son excellence Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ko aba feka demetiama de ka chambre de commerce et d'industrie du Mali segere wala sa soro bosobaw anis jagokelaw besika uka barake noya kuno chugumina ko kadaka niya takalage jago joro ka bukosebe bi jamana yiriwalila o hukumu konana aka korofola akara ka sinzi akan ko jamana nyemogo na wulika joke dona na tawla mi besika ke sababu ni gelea munu be o kambi ni ka ulu tagabo o kan alabara ni ka ira fo ko jamana joye sira chama tamayi ko hukumu konana ana wulika se dona na tawma abarake nyongo munu be ni ulu joro besika bonya kosebe ni bara nu hukumu konana wala sa o ka je ka do dakelen fe ka bo dakelen fe ka se ka fra soro bana nunu na mi se ke sababu ni kanani be ani keliya e kosebe anga jamana kono mi nga kla ka jago yiriwa kosebe amala duna ka foko ni bara nunu bela jene kunchera ministre du commerce et de la concurrence fait ni munumunu saloye chambre de commerce et d'industrie du Mali barakero konana min kra sababu abulo ni ayetama kungurunu ke kata anyeda barakero ka bureau ani barakemino kerenkerena atara asenjo secrétaire général aleka bureau kono vice président fakata se président Rema kasangani Mali jamana finitigila ka o kerengerenia la polisi la ka olu tokola don kerengerenia taku sabanani Mali jamana kono yanno muribabugu polisi so we kenedo sigi senka kabeni alamsadui wala sa kaseka polisi tokola don nyenamaya ko ke tasiblai akene sigira senga muribabugu commissariat eredi konnana Abdul Karim Sako ani Samba Traoré Cherifla jabarani so tokola usiraka ansa mafia munu na ngaje angulaje
ni y'a siɲɛ sabanan ye san o san octobre kalo tile 4 u y'o kɛrɛnkɛrɛn k'o kɛ polisiw tɔgɔla don ye ɲina octobre kalo tile 4 san 2018 moribabugu komisariya olu fɛnɛ ye kɛnɛ sigi k'a kɛ tasibila ye ka ɲɛsin mali finitigiw bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnya ma polisiw a bɛ fɔ min ma nansarakan na journée porte ouverte ka cɛkɛdaw dayɛlɛ ka walawalali kɛ jamanadenw ye u ka baara tagabolo kan ani k'a yira k'a fɔ u sigilen bɛ a jamanadenw lakana de kama u kana u ɲɛda u ka baarakɛyɔrɔw kan an'u ka baarakɛminɛw ani baara yɛrɛ bɛ kɛ cogo min na. Kulukoro mara la Moribabugu de désigné comme Moribabugu de commissariat laban ye commissariat kura ye donc ale de kɔfɛ commissariat ma jɔ Kulukoro région kɔnɔ fɔlɔ donc famaw ye danaya ta k'a da Moribabugu commissariat kan a k'a ka daw yɛlɛ ka jama wele u kana population an bɛ population ka baara la c'est la police républicaine au service de son peuple an bɛ faso baara la an bɛ fasodenw de kama donc fasodenw ka polisi de don da yɛlɛna ka a yiru la u kana a dɔn k'a fɔ commissariat in olu de y'a laɲini famaw fɛ ko commissariat ka créer pour que ka banbagaciw kɛlɛ u ka sigidaw la donc ala nana kɛ faso y'o ko bɔ a sira fɛ commissariat ɲɛnamayara ka commissaire dɔ n'a ka cɛdenw bila a kunna donc a ka kan nin don ɲɔgɔnna ninnu na an k'an ka da yɛlɛ u fana ka na k'a dɔn k'a fɔ su ani tile an bɛ baara mun na o ye baara sugu minnu don an ka baara ye jumɛn an ka baara ye fɛn minnu ye donc u kana k'o dɔn. Moribabugu komini a ɲɛmaa tun b'a kɛnɛ kan n'o y'a maire ye fo ka taa se kati préfet u ka dan kama u bɛɛ lajɛlen nana fara Moribabugu commissariat polisiw kan k'u ka nin don kɛrɛnkɛrɛn ɲɛnamaya ka laban ka welewele kan da ka taa population yɛrɛ ma n'o ye jamanadenw yɛrɛ ye u ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin polisiw ma ni kunnafoni ɲuman dili ye lakana baaraw ni polisiw bɛ o la u ka se ka ɲɛ u bolo cogo min. An bɛ polisiw fo ka da kan polisi an bɛ se k'a fɔ o sigilen ni sisan cɛ a tɛ tɛmɛ san 2 kan mais baara min kɛra a kɔnɔna na n hakili la population bɛ se k'o lakale ka da lakana cogoya kan donc vraiment an ni polisiw ni ɲɔgɔn cɛ barrière foyi tɛ ko n'u y'a boloda an bɛ jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ko fana n'an y'a boloda an bɛ jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ surtout bi bi in na an bɛ se ka fɔ alhamdulilayi an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fo bi bi in na commissariat a bɛ yan brigade de gendarmerie bɛ yan protection civile fana bɛ Moribabugu yan donc vraiment an bɛ autorités fo. Weleweleda min bɛ yen c'est pour que nin kɛnɛ ninnu dayɛlɛ pour que population yɛrɛ kana siran polisiw ɲɛ k'a fɔ ko polisiw dɔ de ye polisi bɛ yen olu de kama c'est pour que état yɛrɛ polisi kɛ ka démilitariser ka bɔ militaire ka fɛn na pour que ka gɛrɛ population na kosɛbɛ donc o kɔnɔna na an b'a ɲini u fɛ u ka gɛrɛ parce que polisi tɛ se ka information sɔrɔ ni population tɛ u tɛ se donc fo population ka gɛrɛ hali bi dogo kana i den k'a f'u ye u b'a dɔn k'a fɔ fɛn bɛ nin yɔrɔ in na u bɛ taa mais a ka gɛlɛn dugu ka bon yɔrɔ jɔlen caman bɛ yen u ma laban mɔgɔ vagabond ninnu bɛ dogo yen n'an y'o mɔgɔ sigana mɔgɔ fɛn o fɛn ye an ka s'u ma k'a f'u ye u bɛ to ka enquête kɛ u tɛ baga mɔgɔ ma n'u y'a ye mɔgɔ min ye sigana mɔgɔ ye u b'i minɛ k'i lasago fo k'a ɲɛ sɔrɔ n'i ti fɛn na u b'i labila n'u y'a ye yɛrɛ i bɛ fɛn na u b'i minɛ u bɛ sariya bɛ boli kan donc an b'a ɲini population fɛ u k'u dɛmɛ. ɲina polisiw ka ɲɛnajɛ a tako sabanan babu min n'u y'o ta n'o y'a tɛmu ye o de ye k'a fɔ ko bɛɛ ni kelenya polisi ka kɛ sababu ye k'o sinsin jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ baara kɔni kun cɛra ni commissariat yɛrɛ filɛli ye nabaw fɛ commissaire o yɛrɛ bilalen ko maaw ɲɛma. Bamako sigida fɔlɔ ɲɛmayaso mɛri ka dankan 4nan Jakarija Sangare ni ale cɛbɔ ye ɲina wasaden sigi kalataw la ka wasadenya ɲini sigida fɔlɔ kɔnɔna na siraba min ni o bɛ dumanzana ani nafaji cɛ ani dumanzana ni fajigila cɛ siraba o siraba fila ninnu lagilani baaraw olu donna mɛri in fɛ a kɛra ka bɛn alamisa donni ma octobre kalo tile 4 Amadu Kamara a n'a ka jatala Abdoulaye Sogodougou fɛn min sɔrɔla olu bolo Cherifla Jabaraniso tɔgɔ la an ka jɛ an k'o lajɛ. Dumanzana nafaji siraba a tun kɛra kamanagan ko ye sira in matarafabagaw bolo ka sabu kɛ sira in a fan bɛɛ lajɛlen tiɲɛnen don. Jakarija Sangare n'ale ye Bamako sigida fɔlɔ mɛriba ka dangan 4nan ye ale y'a kanu i n'a fɔ laadalako la ka nin siraba in k'a labɛn yaasa sigidala mɔgɔw olu ka se ka lafiya sɔrɔ. Ne kɔni ne nisɔndiyalen don fo ka dama tɛmɛ parce que sira in bɛ ka min da an kɔw n'an senw kan an yɛrɛ de b'a dɔn. Vraiment initiative kɔni bɔra mɔgɔ min na fɔlɔ ne ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ ka se olu tigiw ma ka jeunesse yɛrɛ fo vraiment kuma t'an da yɛrɛ quoi tellement que sira in tun bɛ ka min da an kan n'i hakili jiginna sira in na hali taxi tigiw n'i ko n'i bila dumanzana problème dan de don u tɛ sɔn donc mɔgɔ minnu ye ni initiative sɔrɔ k'a kɛ an bɛ dugawu de k'u ye sija ni kɛnɛ ala k'an di u ma hali bi an hami ye goudron ko min ala k'o nɔgɔya. Sira dɔ kɛra la mais a ma ban ni sira ko n'a kɔni dilanna ka se ka kɛ goudron o de ka di ne ye a goudronnama o ka di ne ye ni sira kɛra goudron bi ka taa bila fɔ nafaji an ka nafa b'o de la o de ka di ne ye. Sira in dilanli a ka d'an ye
Jakaja ya ala wuli laɲini min kama ala ka laɲini ala ka sabati sira in galeta a diyara n ye kojugu ni samiya donna an tɛ taama yɔrɔ sɔrɔ jikisɛ de b'an kan soso b'an kan fɛn bɛɛ b'an kan ni mɔgɔ sera ka na k'i bɛ n'o dilan o tuma an bɛ foli de k'o la ka barika da k'o la ala ka barika don a rɔ ala ka sini kɛnɛya ala k'o d'an ma alisa ala ka dilali kuranse ala ka don a rɔ sigida denw ka fɔla siraba in a tiɲɛna fɔɔ ka taa fɔ ko a tiɲɛna jango bolifɛnbatigiw bolifɛn senfilamatigiw u bɛɛ lajɛlenw nisɔndiyalen y'a ye k'a fɔ baara min bolodali filɛ nin a bɛna kɛ nɔgɔyaba ye ka ɲɛsin u ma bon sirako kɔni a degun de b'anw kan kosɛbɛ jamana ɲɛmɔgɔw n'ala sera k'u dɛmɛ k'anw yɛrɛ fana dɛmɛ an bɛɛ seko don mɛ komi se t'anw ye olu b'anw ɲɛfɛ n'u sera k'a dilan a kɔni a ka d'an ye a bɛ bonya an ma fɛ bon min kɛlen filɛ nin ala nin ye nin kɔni nin kuma tɛ se ka fɔ ka s'a dan na walayi mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ mobili boli sira in kan a bɛɛ de bananen don hali n'i ye wari sɔrɔ i b'a don fura la k'i yɛrɛ furakɛ moto ma nɔgɔ mobili ma nɔgɔ vraiment an kɔni bɛ min ɲini u fɛ n'u sera k'an dɛmɛ ala kama an ka jamanadenya kama an'u yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔya kanu kama ka hinɛ an na a bɛ diya an ye a ka sɔrɔ nin ma kɛ sira kɔni tun ye kabako de ye walayi i bɛ wari o wari sɔrɔ i b'a bɛɛ don i ka mobili la mobili kɔnɔ mɔgɔw bɛ bana yɛrɛ ni muso kɔnɔma bɛ don i ko f'i bɛ siran k'a ta ni hakili ka bon. Bon, vraiment, monsieur le maire, Jarja Sangare, vraiment, a y'an bonya kojugu, a y'an ka sira dilan. I m'a mɛn ko chauffeur ko i bɛ se walan na sira de ka ɲi. I m'a mɛn i bɛ se boli la sira de ka ɲi. Mais sira fila bɛɛ a bɛɛ kun tiɲɛna. Mais o don a y'a ye a bɛ taa in dilan. Sira in kun kɛlen don degunba de ye anw kan. I bɛ degun min dɔn yɛrɛ de. Anw bɛ bɔ carré kɔnɔnaw na. Ne yɛrɛ tun bɛna yɛlɛ yan fɛ. Kuma bɛɛ ni fɛn kɛra dɔrɔn i bɛ bɔ carré kɔnɔnaw na ka wo bɔ ka sɔrɔ ka se so. Nka ni sira kɔni dilara alhamdulilayi an bɛ foli di aw ma. Sira dilanbaga n tɛ a dɔn sa mais société min y'a dilan ou bien entreprise min y'a dilan ou bien dɛmɛ min sera ka wuli ka se k'a fɔ ko ka sira in dilan vraiment a diyara n ye yɛrɛ de fɔ ka dama tɛmɛ. maa min yɛrɛ kɛra nin ko in sababu ɲuman ye n'o ye Jakarija Sangare wa n'ale kɛlen don k'i kanbɔ député kalafili nata la a ka laseliw senfɛ a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin baara min ni ale y'a boloda a kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye yaasa ka nɔgɔya ta ka ɲɛsin sigida denw ma n'o o ye ale jɔrɔnankoba ye. sɔgɔmada in na an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ pour que ka sira in labɛn comme a y'a fɔ cogo min na san o san an bɛ sira labɛn a bɛ san caman bɔ sira in bɛ labɛn an b'a labɛn pour que population ka se ka lafiya mɔgɔw ka se ka u ka bolimafɛnw boli nɔgɔya la sinon n'i y'a jateminɛ ni wagati sira in tɛ se ka bɔ a bɔli ka gɛlɛn hali ka na Dumasana ni taxitigiw n'i ye taxi lajɔ k'i bɛ na Dumasana u tɛ sɔn k'i ta mobilitigiw n'i ko k'i bɛ na u tɛ sɔn k'i b'a fɔ ko sira man ɲi bon san o san an fana bɛ an jagoya k'a dilan parce que an ye quartier den ye an ye commune den ye an jɔyɔrɔ ye min ye commune dilanni na quartier dilanni na an kan k'o kɛ pour parce que an faw y'u ta kɛ an faw y'a kɛ n y'a mɛn depuis 96 association cɛkɔrɔbaw b'a baara kɛ maintenant anw fana an kɔrɔbayara hakili bɛ an obligé ka sira dilanni k'a kɛ an ka sigida mɔgɔw an ka quartier mɔgɔw commune 1 mɔgɔw fɛn fɛn bɛ boli sira in kan a bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya o de y'an ka objectif ye an hakilina ye min ye komi ne ye parti asma ɲɛmɔgɔ ye commune 1 na an ye a fɔ premier ministre ɲɛna k'a fɔ an mago bɛ goudron na bon a kɔni ko ni ala sɔnna a ma wagati nataw la goudron ko ni ala sɔnna a ma an bɛna goudron sɔrɔ parce que an ka population bɛ yɔrɔ min na bi an ka ca Dumasana Damascène n'i y'a jateminɛ jama ka ca bon commune 1 bɛɛ de bɛ boli sira in fɛ an mago bɛ goudron na a sira fila in bɛɛ fɛ Fajigila Nafaji Dumasana Nafaji pour que an fana ka se ka lafiya don n'a nataw la goudron o de y'an ka laɲini ye nka yan'an k'o sɔrɔ an bɛ se ka baara mun kɛ ka mɔgɔw lafiya an fana b'o baaraw kɛ welekan ye jumɛn ye population commune 1 population bɛɛ lajɛlen quartier 9 bɛɛ lajɛlen ani kɛrɛnkɛrɛn ma Dumasana an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn dɛmɛ kalafiliw bɛ nalen an ka a lajɛ dugu jɔli quartier jɔli commune 1 a jɔli k'a kɛ commune ye commune min bɛ commune bɛɛ sanfɛ o hakilina bɛ mɔgɔ minnu na minnu y'a daminɛ san 10 ni kɔ n y'a fɔ bi an ka hakili to mɔgɔw la minnu bɛna se ka na an ka commune dilan an ka hakili to mɔgɔw la minnu hakili bɛ commune na commune ɲɛtaga a jɔrɔ bɛ minnu na commune bilama a ka kɛ Bamakɔ commune bɛɛ a ka bila commune bɛɛ ɲɛ o hakilina ni o baara hakilina bɛ minnu na
an ka hakili to olu la. An b'aw ladɔnnen k'a fɔ ko dumanzana nafaji ani fajigila nafaji siraba maa minnu b'a dɔn samiyɛ wagatiw fɛ sira in matarafali a ka gɛlɛn degun dan don ka sabu kɛ sira in bɛ tiɲɛ ka se degere ma nin waleya ɲuman min ni Jakarija Sangare y'a ta ka ɲɛsin ni sigida mɔgɔw ma wale ɲuman don min sigida denw tɛ ɲinɛ kɔ. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba ka sɔrɔlenw don a sera ka fɛn minnu sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan an ka diɲɛ k'o lajɛ. Burkina Faso jamana ɲamakɔrɔ Blaise Compaoré dɔgɔkɛ François Compaoré bi makonɔni kɛ hali bi n'o y'a sɔrɔla Faransi jamana kere ɲɛmaw bɛna bila ka taa di Burkina Faso kere ɲɛmaw ma a ka kere jaki dɔ kunkɔrɔ. Juin kalo tɛmɛnen Faransi kere ɲɛmaw kun ye a ɲini Burkina Faso kere ɲɛmaw fɛ olu tɛ se ka Blaise Compaoré dɔgɔkɛ François Compaoré bila ka taa ten fɔ u ka dalu jɔnjɔn bila ka taa di u ma Faransi jamana kɔnɔ min b'a to u bɛ danganiya k'a fɔ a nɔ bɛ ko la Burkina Faso jamana kɔnɔ wa Burkina kere ɲɛmaw y'o de kɛ bi o de kosɔn Faransi kiiribulon ye a jira k'a fɔ kiiri min bɛ senna ka ɲɛsin François Compaoré ma a bɛ bɔ a jɔ a kɔrɔ ka bila kuma wɛrɛ la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ jakiw minnu sigasigana ta mɛn ka ɲɛsin Blaise Compaoré dɔgɔkɛ François Compaoré ma a ka bɔli a jɔ a kɔrɔ o bɛ kɛ sababu ye Faransi kiiri ɲɛmaw ma dalilu minnu bilara ka na di u ma ka bɔ Burkina kiiri ɲɛmaw yɔrɔ u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko la ji ɲamajɔlen na. Burkina kiiri ɲɛmaw kɛmɛ k'a jira k'a fɔ kunnafonidila min fara san 1998 Norbert Zongo ka taa se maa wɛrɛw ma ko Blaise Compaoré dɔgɔkɛ François Compaoré nɔ b'a bɛɛ a la o kumana sɛgɛsɛgɛliw de bɛna kɛ Faransi kiiri ɲɛmaw fɛ Burkina Faso kere ɲɛmaw ka dalu dilenw kun kan o dɔ ye maramafɛn min kɛra ka maa ninnu fa k'o sɛgɛsɛgɛ. Burkina Faso jamana ɲamakɔrɔ Blaise Compaoré ka lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen régiment de sécurité présidentielle maa minnu tɔgɔ bɛ ko la k'olu fɛnɛ ka dalu sɛgɛsɛgɛ ani seerew minnu sɔrɔla ni olu fɛnɛ ye seereyaw di ka olu ka seereyaw sɛgɛsɛgɛ. Faransi kiiribulon kɔnɔ maa min bɛ wele ko avocat général la o kɛlen ka kuma ta o y'a yira k'a fɔ kɔni n'a danna mɔ Blaise Compaoré dɔgɔkɛ François Compaoré ka bila ka taa di a fasolamaw ma a ka kiiri ko y'a sago ye. Nka o fɛnɛ tɛ wajibi ye kiiribulon fɛnɛ ma a ka don avocat général dɔngɔda fɛ ka Blaise Compaoré dɔgɔkɛ François Compaoré bila ka taa di. Burkina Faso jamana ka lapasabaw ni u k'u ma ko avocat de l'État n'olu bɛ ka ɲini Blaise Compaoré dɔgɔkɛ François Compaoré ka bila ka na di u ma Burkina Faso jamana kɔnɔ Maître Anta Guissé ale y'a yira k'a fɔ nin ye baara kunfɔlɔ ye nisɔndiya don k'a sabu kɛ Faransi kiiri ɲɛmaw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna avocat général ka dantigɛli kɛra fɛn min ye k'a fɔ sago ye a ka bila ka taa di fasolamaw ma k'o ye paaraɲa ɲuman ye ko taabolo la. Nka Blaise Compaoré dɔgɔkɛ François Compaoré ka lapasaba Maître Olivier y'a yira k'a fɔ Burkina Faso kiiri ɲɛmaw ye yɛlɛma caman de don sɛbɛnni kɛcogow la ka se ka sɛbɛnnu namara k'u fara ɲɔgɔn kan k'u bila ka na di Faransi kiiri ɲɛmaw ma. O tɛmɛnen kɔfɛ ko in ye politiki ko de ye fanga yɛlɛmanen Tajuru Sarabere de bolo lamɛn ka ɲɛsin fangakɔrɔ tigilamaw ma ko nin nkalon ninnu bɛɛ lajɛlen tigɛkun de ye ka namara don gafew kɔnɔ walasa Faransi kiiri ɲɛmaw ka se ka sɔn u ka kuma ma ka Blaise Compaoré dɔgɔkɛ François Compaoré bila ka na di u ma Burkina Faso jamana kɔnɔ. A ko ale furadama a bɛ k'a fɔ ko in ye politiki binakun kɛlɛ de ye ko Tajuru Sarabere don dɔw bɛ k'a fɔ ko Tajuru Sarabere ko tɛ ko fasoden don i n'a fɔ maa tɔw. A ko n'o y'a sɔrɔla Blaise Compaoré dɔgɔkɛ François Compaoré ni maa tɔw ye kelen ye Burkina ka denya la. Burkina Faso fanga kura ye wulikajɔw ni takabiw minnu kɛ nin ko in dafɛ ko ni maa nana maa sumanen don ko maa gansan don ten k'o tɛna kɛ. Fɔlɔ n'i ye maa fa i ka fa a ɲɔgɔnko ye n'o man di nazaraw ye peine de mort falen dɔ kɛ Burkina Faso ye wulikajɔ kɛ k'o bin ka bɔ a ka jamana kiiriw la. O tɛmɛnen kɔfɛ maa kan ka minɛ sariyaw minnu kɔnɔ Burkina Faso ye yɛlɛma don nin bɛɛ la fɔ k'a ɲini yɛrɛ ko u b'u tɛgɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛnkura la Burkina kiiri ni Faransi kiiri ni ɲɔgɔn cɛ k'o bɛɛ lajɛlen kɛra maa kelen de kun kan n'o ye Blaise Compaoré dɔgɔkɛ François Compaoré ye wa k'a bɛɛ lajɛlen kɛra san kelen de kɔnɔ tuma min na ni Faransi kiiri ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ u tɛ se ka Blaise Compaoré dɔgɔkɛ bila ka taa di u ma u ka kiiri ka sabu kɛ nin ye fiɲɛ ye u ka kiiri taabolo la Burkina n'u tora k'a di bɛ a laban bɛ kɛ magosa ye adamadenya hakɛw na buruja k'u ye yɛlɛma don u ka kiiri taabolo la ka bɛn ni o san kelen bɛɛ lajɛlen ye k'u b'a jira k'a fɔ u ni dan bɛ François Compaoré de kan n'o ye Blaise Compaoré jɔkɛ ye. Diɲɛserikɛna ni setigi jamanaw ka kiiribulon Cour pénale internationale CPI ye a jira k'a fɔ Laurent Kudu Gbagbo n'a ka lapasabaw ye laɲini min kɛ ko Laurent Kudu Gbagbo kɔnɔwarikaw ka jamana ɲamakɔrɔ k'a ka labila k'a sabu kɛ ko dalu jɔnjɔn tɛ a kun kan u bɛ a lajɛ ka kiiri in dori dɔɔni ka taa bila novembre kalo tile 14 nata la. Kiiri ɲɛmɔgɔw y'a jira k'a fɔ u bɛ kɛ sababu ye olu ma u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ kɔnɔwarikaw ka jamana ɲamakɔrɔ Laurent Kudu Gbagbo ka lapasabaw ka laɲini kun kan ni o ye a bilali ye. Kiiri don sabanan na ka bɛn ni
ni araba octobre kalo tile 3 ye kiri ɲɛma min bɛ wele ko Chino Tarfusser ale ko a fɛnɛ bɛ jɛn ni lapasabaw fɛnɛ ka laɲini ye lapasaba minnu ko don Laurent Kudu Gbagbo ka lapasabaw bawo olu fɛnɛ y'a ɲini k'a fɔ waati ka di u ma CPI ɲɛmamuso Fatou Bensouda ni a jɛɲɔgɔnw u ye tile 2 minnu kɛ kuma na ka lajɛ hali bi ka Laurent Kudu Gbagbo coro ɲɔgɔn ɲini a n'a ka ministre kɔrɔ ni o ye Charles Blé Goudé ye olu fɛnɛ b'a fɛ ka jateminɛ kɛ o ko la hali bi Emmanuel Altita ani Claver Ndire ni olu ye Laurent Kudu Gbagbo ni Charles Blé Goudé ka lapasabaw ye olu de bɛ deli k'a ɲini CPI fɛ k'a k'a lajɛ ka Laurent Gbagbo bila ko barisabu ka da ka ko foyi t'a kunga ko dalu ma se ka na min bɛ a minɛni kun bɔ ntɛnɛn ni tarata Fatou Bensouda ni ale ye kiiribulon ɲɛmaa ye ale ni a ka danganw u ye ɲɔgɔn valen ka Gbagbo coron jogo ɲini u y'a yira u ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ faali caman minnu kɛra kunu wari jamana kɔnɔ kalata kɔfɛ manga senfɛ kuma min na ni Laurent Kudu Gbagbo banna ka fanga bila Alassane Dramane Ouattara kɛlen kɔfɛ ka bi jamana kundɛkɛsigi kalataw la ko Laurent Gbagbo n'a nɔfɛmaw nɔ don u y'a yira k'a fɔ Laurent Kudu Gbagbo de y'a ɲini a nɔfɛmaw fɛ k'u ka siraw tigɛ ka barajiw da yɔrɔw la ko wa k'a kun b'a dɔ tigitigi k'a fɔ o kun bɛna taa bange maa faa la a dugumamaw fɛ o kɛra ka lakanabaw ye sa wa wale kɛlen mercenaires de tan bɛ a fɛ sa wa k'a kɔni kun b'a dɔn k'a fɔ o bɛ taa bange faali in de la o kumana k'a ni a nɔfɛmaw jɛra ka labɛn fɛnɛ sabati min bɛ se k'a to a ka fanga bɛ se ka to sen na nin kɛra Fatou Bensouda ka danga Erika McDonald ka kɔrɔfɔw ye ntɛnɛn ni tarata u ko min ye Charles Blé Goudé ta fa ye ale min kun bɛ denmisɛnninw ɲɛkun na kuma bɛɛ a kun bɛ kɔrɔfɔ cɛjuguw minnu da ka dunanw sɛgɛrɛ k'a kun b'a dɔn k'a fɔ denmisɛnninw kɛlen k'a lamɛn u dusukun bɛ min ka taa tiɲɛni ye ni ka bila dunanw na ka dunanw faa kiiri ɲɛmaw y'a yira kiiribulon kɔnɔ k'a fɔ novembre kalo tile 12 u bɛ segin ka na ɲɔgɔn sɔrɔ kiiribulon kɔnɔ ka jateminɛ kɛ n'o y'a sɔrɔla Laurent Kudu Gbagbo a ka lapasabaw y'a ɲini k'a ka bila cogo min o bɛ se kɛ wale kɛlen a ti bila a bɛ nɔminɛ kun bɔ o kumana a yɛrɛ ka seerew minnu bɛ yen ni olu bɛ se ka na jabajɛ olu fɛnɛ bɛ don kiiribulon kɔnɔ o ye kiiri kɛlen k'a taa cogo kɔrɔ sira minɛ nin kiiri in yɛrɛ bɛ taa kunjɛ tuma min na maa minnu ye jateminɛkɛlaw ye CPI ka kiiri taa cogow kun kan olu dɔw y'a yira k'a fɔ san 2 ɲinan kɔfɛ de maa bɛ se k'a fɔ ko kiiri banna Gabon jamana kɔnɔ maa 680 ɲɔgɔn na de welelen don sibiri nata ka t'u dɔngɔ ta maaw la minnu bɛ kɛ wasadenw ye wasabulon kɔnɔ ani maa minnu bɛ kɛ maires ye san 2016 jamanakuntigisigi kalataw tɛmɛnen kɔfɛ ni o kɛra fɔɲɔgɔnkɔba ye politiki binna k'u ka Gabonkadenw bilama farafaralen don nka maa caman y'a jira k'a fɔ sibiridon kalata in bɛ sɔn ka kɛ basigi kɔnɔ mankan na y'a la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna politiki ɲɛdɔmangana min bɛ wele ko Wilson André Ndombe ale y'a yira k'a fɔ uti kalo la san 2016 jamana ɲɛma Ali Bongo Odimba sigilen ni Jean Pingi ma diɲɛ ni a ye nisɔngoya taamaw sigira senga kan ni u tiɲɛ nka bibi in na i b'a ye k'a fɔ fangasinamatɔnw bɛɛ lajɛlen kun faralen kun don ɲɔgɔn kan ka maa min kɛ u ɲɛkun ye ni o ye Jean Pingi ye u caman burun bɛ ka bɔ o kɔ o bɛ kɛ sababu ye maa ka jigiya k'a fɔ jamana ɲɛma ka fanga ɲini dɔ ni o ye Parti démocratique gabonais PDG o de bɛ sɔn ka wasaden ni maire caman sɔrɔ wasadensigi kalata ni maire sigi kalata la min bɛ kɛ sibiri nata fangasinamatɔ ɲɛma dɔw bɛ ka ɲini u ka tɔndenw fɛ u ka n'u sen don kalata in na nka fangasinamatɔ ɲɛma fanba bɛ ka jira k'a fɔ olu kɔni bɛ taa kalata la olu fangasinamatɔ ɲɛma fanbaw la dɔw ye fangasinamatɔw ye minnu sɔnna ka don jamana ɲɛma Ali Bongo Odimba ka gouvernement kɔnɔ dɔw fana ye jamana ɲɛma Ali Bongo Odimba ka fanga ɲini dɔ PDG tɔnden wɛrɛw ye minnu dan b'u yɛrɛ sɔrɔ fangasinamatɔnya binna k'u kan Benengaw ka fangasinamatɔ ɲɛma min ni jamana ɲɛma Patrice Talon dɛsɛ bɛ ka ɲɔgɔn kanfɔ bi a barata ale de ye Patrice Talon dɛmɛ ka se ka Yayi Boni ka cɛbɔ bi jamanakuntigisigi kalataw la Sébastien Ajavon ni jagokɛlaba don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Sɛ Jago a ka nafolo fanba sɔrɔla o la san 2016 Octobre kalo la a bɛ deli ka wele bɔgɔ jeninen kan ka sabu kɛ a ka minɛnw bɔtɔ Amérique gun ka jisira fɛ conteneurs kɔnɔ dɔrɔgu dɔw taara ye a kɔnɔ dɔrɔgu siya min bɛ wele ko cocaïne min nafolo bɛ t'i jɔ chef wari miliyari 9 na o yɔrɔ bɛɛ Patrice Talon ka fanga y'a minɛ k'a datugu a kun y'a jira k'a fɔ a ye janfara de bawo ni jamana ɲɛma Patrice Talon tɛ ka se ka ɲɔgɔn ganbɔ ko janfa de don ka nin n'a ɲɔgɔnna kokolon da ka sɛgɛrɛ ni maa kɛn tɛ k'a i den k'a bila a ka conteneur natɔ kɔnɔ janko a bɛ se curu kalo damadɔ kɛlen kɔfɛ kaso la fanga kun labanna k'a labila k'a sabu kɛ ko dalu ma labɔli kɛ nka a ka labasabaw bɛ taa bala mun na Sébastien Ajavon
kiri ɲɛmaw ye wele sɛbɛ bila mɔ k'a ka se kiribulon la ko kiri mago jɔn bɛɛ la a yɛrɛ kɔni ma se ka taa kiribulon kɔnɔ a ka lapasaba taɲɔgɔn na taara olu taara bala fɛn min na o ye kiri kɛmɛ k'a jira k'a fɔ ani kiri ka kan lapasabaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka bi maa bɛ se ka wele sɛbɛn bila ka taa di maa mɔ cogo di wele sɛbɛn kɔnɔ e m'a jira la a kana kiribulon kɔnɔ i bɛna kiri wali kelen a kana kiribulon kɔnɔ a bɛna kɛ seere ye u ko wa olu ye sɛbɛn min sɔrɔ k'o t'a kɔnɔ ɲininkali filanan ye min ye u fɛ yala kiri bɛ se ka maa wele cogo jumɛn maa min n'a bɛ deli k'a ka kiriw sigi sen kan a datugulen ka tila k'a labila ko dalu jɔnjɔn ma sɔrɔ a kun kan wa sariya kɛmɛ k'a jira k'a fɔ ni maa labilara kiri fɛ ko dalu ma sɔrɔ a kun kan sira wɛrɛ bɛ yen wali kelen kiribulon bolofara bɛ yen min fana bɛ se k'a fɔ majɛ ni ko ye hali bi ne bɛ n bolo mɔnɔbɔ fan wɛrɛ nɔfɛ ka dalu ɲini ka na n'u ye min b'a to a ka minɛ o kumaw bɛɛ lajɛlen tɛmɛna o si ma se u mɔ san fila o kɔfɛ ka na olu ka maa wele k'a bɛ kere k'u ye jamana sariya sɔsɔ k'o kumana ko politiki bɛna k'u kɛlɛ de bɛɛ u ka maa Sébastien Ajavon ni fanga cɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ san 2016 jamanakuntigisigi kalataw la Sébastien Ajavon waritigiba in ale de nana jɔyɔrɔ sabanan na dankɔrɔba sabaw minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Patrice Talon bi jamana ɲɛma ani jamana ɲɛma kɔrɔ Yayi Boni ka cɛbɔ a ka minisiri ɲɛma kɔrɔ Lionel Zinsou ani Sébastien Ajavon Ajavon nane jɔyɔrɔ sabanan na a farala Patrice Talon de ka k'o dɛmɛ ka jamana ɲɛma Yayi Boni ka cɛbɔ Lionel Zinsou bi o sigilen fanga na o fɛnɛ n'an bɛ bila a la bi Cameroun jamana kɔnɔ u kan dolatila tɔgɔtigiba Samuel Eto'o ye dantigɛli dɔ kɛ ka bɛn ni araba ye min balala maa caman na Samuel Eto'o ye a jira k'a fɔ ale bɛ fara maa min ka jamanakuntigisigi kalata la o ye cɛkɔrɔba ye Paul Biya min kɛmɛ k'i kanbɔ a yɛrɛ sigiyɔrɔ nɔfɛ ɲinan ye a san 36 ye fanga na Samuel Eto'o bɔlen jamana ɲɛma Paul Biya fɛ yen jamana ɲɛmaya dagayɔrɔ la kumagalamanin tɛnkun a la a ko ale bɛ kalata maa min ye o ye cɛkɔrɔba ye Paul Biya k'a sabu kɛ Paul Biya maa de don min bɛ jamanadenw fara ɲɔgɔn kan o kumana k'ale b'a ɲini a kanuba bɛɛ lajɛlen fɛ Cameroun jamana kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen ka kala ta Paul Biya ye kɔrɔfɔ mɛnnen ye fanga sinamatɔ ɲɛmaa dɔw tɔɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Akere Muna o tɔɔrɔlen y'a jira k'a fɔ kumasuli ko don fɔ ka Samuel Eto'o hakili jigi k'a fɔ ale yɛrɛ min si bɛ san 30 ani san 7 na bi cɛkɔrɔba min bɛ fanga na bi n'a bɛ k'a jira k'a fɔ o ka dɛmɛ o ka to fanga na o ka fanga ta don y'a sɔrɔ ale Eto'o bɛ san 1 de la a tɛ jamana ɲɛmaa fila dɔn ko kumana ko a ye kumasuli koba kɛ ale ka kɔrɔfɔ dama kɛ o mɔ kunnafoni sɔrɔ sira kuraw sanfɛ u ko fɛn min ma ko réseaux sociaux kanubaw yɛlɛmana ka kɛ burujabaw ye dɔw y'a jira k'a fɔ janfanji don k'a ye jamanadenw janfa dɔw yɛrɛ ko Cameroun jamanaden yɛrɛ tɛ yɛrɛ nka Samuel Eto'o tɛ maa gale ye dolatilaw la min y'a ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Paul Biya jamana ɲɛmaa kɔrɔ ma Rigobert Song ni o kun ye u ka jalatigi ye ale fana y'a jira k'a fɔ a ka dɛmɛ bɛ ka ɲɛsin cɛkɔrɔba Paul Biya mɔ fanga sinamatɔw b'an fɛ dɔnkilidala min bɛ wele ko Richard Bona ale kɔni y'a jira k'a fɔ tɔɔrɔ o tɔɔrɔ bɛɛ ka bi o ye k'a ye k'a fɔ cɛkɔrɔba Paul Biya kɛ bɛ cɛbɔ ye k'o ɲɔ tɔɔrɔ ko tɛ bolo nka kɔni fana m'a jira k'a fɔ maa ka kala ta fanga sinamatɔ ɲɛmaa dɔ ye Angleterre jamana ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ Irisila sɛgɛsɛgɛlikɛ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ wele ko service de renseignement militaire k'a jɔyɔrɔ bonyana nazarala cɛni caman na fɔ ka taa se Ameriki jamana ma u ko cɛni cogoya min ma ko cyber attaque a bɛ kɛ bɔlɔlɔ de sanfɛ ni o ye internet ye k'i to i ka jamana kɔnɔ ni ka t'i n'u don maa wɛrɛ ka subahana mansinw na k'u bɛɛ lajɛlen ɲami kunnafoniw minnu bɛ k'u bɛɛ ba yɛlɛma ni ka mankutuw tiɲɛ cyber attaque in bɛ taa n'o sira de ye Angleterre ma ɲɛmaw y'a jira k'a fɔ Irisila sɛgɛsɛgɛli jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen service de renseignement militaire k'a sera nazarala fɛn caman mɔ u ko hali farikolo ɲɛnajɛ bina k'u sera o mɔ ka taa se Amerikikaw ka jamanakuntigisigi kalata ma Donald Trump ni Hillary Clinton ni ɲɔgɔn cɛ u y'a jira k'a fɔ Irisila ye fɛn min kɛ ko maa ka kɛta tɛ ka t'i n'u don wali jamana kalataw la k'u yɛlɛma k'o kɛ i sago ye wali kelen jango i dɔngana maa dɔ bɛ se ka ta k'o kɛ jamana ɲɛmaa ye k'o tɛ jamana dɔ ka kɛta ye avril kalo tɛmɛnen Angleterre ma ɲɛmaw ni Ameriki ma ɲɛmaw ye kangarida gwɛlɛn kɛ ka ɲɛsin diɲɛmaa ma ko bɛɛ lajɛlen k'i jando ko cyber attaque bɛ ka boloda ka ɲɛsin diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma Irisila jamana fɛ wali kelen u dɛmɛbaaw ye Irisila jamanaw ye o de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kunnafoni diso ɲɛmɔgɔso fɛ ka bɛn ni kuma ɲɛ ka lase aw ma ni ala ma basi wɛrɛ kɛ aw ni anw na laseli nata an bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen in kɔnɔ kuma kelen na sani o cɛ aw k'an bɛn aw ni ce